bi alamse avril kalo kilita ani saba samba fla ani mugwani saba mali kono fon jamala jibo omnumi on fla sanga wati mali kono fokata si mali kono ma an bololo soro ka mali kono foni point ami o foni nga awali mano dante fulimina awiski le ka bamna kono foni ma kono wati sira o bismillah kokura kuna fondam la jamana faso de nga bu natige seben kura minna ko amako carte nationale d'identité biométrique na le baro koni mis na le baro tu misina abi wati bo adili koni ndamne na bamako fa chama fe mi police so ye gendarmerie fo atase miri kondoma ma chama ni koni sina gateli ni wati na ni yoro ko fole na wasa wese ko bu natige seben ulu koni soro jona amalo ne ka foko mamini meni bu natige seben ko kuna uli ayira ka foko bu natige seben kura akoni nafaka bu ko sebe akumbado wala saka jamana kono don ulu akedo aninka sika kalata baro ulu ke nukoyala jamana kono do ma ode kama asoroli malidin kelele na befe o koni jamana marabako ulu ka laini kuna fani wara na salla ka keni nege kayen nani no temena ni sanga durebi alamsa avril kalo klita ani saba samba fla ani mgwani saba kulu marfatu koni bingani walita ka anyeshi erema kono ale ni siga soche kilometre damano do wa ani burkina obe danche utara bin yoro jonjo min kansa ode erema kono ale bureau secondaire de douane ni walen si fe kulu marfatu ye cheni chamani do ni yoro ko falini ku kenkere ni ala minon cheni moblu jenni onanyo na were ako falina ma fla koni o bonani na ani na polisi la ka makeli ale ni molba bolla makeli ame do de ke alaka barabara dalino ko ya ni bambuga tonu ni Eske lu ko fere la foko minaka dugu konna koni belajele minane no kulu marfatigu do fe no be wule ko eta islamico grand sahara EGS ni ko inkemeka minaka dugu kono mgo koni siran kosebe ka keni ni basketball ma keme chamane koni yu daga yorobla ninga soroko ukunda kerenkere ni ala asongo gaw kidal Algerie fo atase Niger ma ka keni ni kulu fly EGS ale ni GIM uluka chela gelewi anuka nyon soroli minaka jikia ka foko ni ko inka ngata bala ko sebe yani akoni ngata ka boluda ninkera menaka marakono nyema suwantele do aleka la somni sin femi ko ni to ale bugunatike o mado ni wati na yensi la mon ko ni mi de menini na ka fara menaka ale mara nyema bar kanu de si de barka ale ko ni mi wele bla frontier la fanga nyema ma ani mali jonyo woro uka fere ale ni de bali bela jenitike wala sa baski ale ni kana bisika na menaka duku konala chuya mina ame bi kuna foni odatu ni menaka kauka kuna foni alsa la kana balia o bunakuka bingani wale keba ko ni tara bin bulma fe doka menaka marablu kono na ni wati na gele abadi ko ni me menaka kau fe no ko sababu ke kulu marfatiki mi no ni ama wuli ko EGS eta islamique o grand sahara uluka jako ya sharia o buliliye maw ko ni ka soro umajani ay kulu marfatiki EGS ale ko ni bulma fe do mine ni nga soro ka alajo enka D1 bulma fe mi na le ko ni kumika bo minaka ka soroki ikunda gaunka okera sababu ma saba ukoni bonena anina ninga soroka ma nani o sebe koro joki ninga soroka tani bulma fen ukoni mali kuna fondation commerciale mabi o la donné o mamunu mi no be fi aro feri fon liga lako don walma aka chayda we nega jursira o bamba anga egera sanfe mali kuna fon jamala jibo ni me dasiki kebi bamanga kuna fonna amafuku o ka machine kuna fon kuro ulu keneka